Parle mana fola. Surba suruni. Ala dangan ke. Nafi. Ka turu ta? Akira foma ide. O da bola jona. De pambola nyonga ene wolewa. Fini ka ko kuma dɔ ma dɔw kuma ye wɛrɛ de kun kama ye nige kun bɔra ne na dɔɔni. Ne ko daga bana ni kibaroya. Jɔn. Bua gansɛgɛ. E ma jamala dɔn ne de bɛna jamala dɔn nka ne tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun y'a ne kɛ ɲɔgɔn fɛ i m'i ka dangadenya kuma fɔ daminɛ n ko ni asiridenya de b'e la. E bolo ne bɛ ji min nun de fɛ yan. An k'o kuma bila sa gulɔmina ba nin don para tutu kɛ. Walayi ni ta kibaruya dɔn Nafi. E kamere kun tɛ de e ni para kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'o kalama koyi. Awɔ n bɛ ɲɔgɔn dɔn ne ba. Ne n'ale de tun bɛ so kelen kɔnɔ luwanse la. Maya dutigi de ye so feere ka taa yɔrɔ wɛrɛ. O de y'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ta. Ne yɛrɛ t'a dɔn ko saba yɛrɛ. So kelen kɔnɔ. Awɔ. Amina yarabi. Ni parler nana kɛ i bɛ n wele. Ne ba ni n ka wɔrɔbu nana i bɛ hakili to n na y'a mɛn. Awɔ. Ayi ne ni bɛna fila fila fɔ. Awɔ ayi fo min ko ne ye wɔrɔbu tɛ i b'a dɔn wɔrɔbu belebeleba ninnu de man di ne ye min bɛ to ka ne sakisi bɔ nin b'a kalama surumani ninnu mun bɛ ne bo tɛ bɔ sɔn. Awɔ o ye ne ka baara de ye o. E b'i da mɔrɔ bɔ nin na mun na. Ne ba k'an bɛn yan. Awɔ n'an ka taa ka tile hɛrɛ o b'a mɛn. Amina. Ni yɛrɛ ye kabako ye koyi e ma client ye ko sunguruba ja sunguruba ni yare kun b'u la fɔlɔ la. Ni yɛrɛ kɔni ne dabali banna na wa u b'a kuma la hali u tɛ maloya musokɔrɔba jɔlen ma. Ni ye kabako ye bidenw. Ala k'an kisi k'an tanga. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. N daga wuli i tɛ jɔ n ka kuma f'i ɲɛna. Ɔ cogo di? E bɛ ne nakun da banakɔrɔni yan. Walayi ne t'o dɔn. Ne y'a mɛn kare kɔnɔ ko Buwa Gamisa yɛlɛmana yan. Gallo. Awɔ. A mɛnna. N y'a kuma mɛn kunu an kɔrɔ de i ma nakun ye yan n nana o yɛrɛ de kama. An ka sira kɛ kelen Buwa Gamisa bɛ tiɲɛ yɔrɔ. N y'a mɛn k'a bɛ kare nin yɔrɔ dɔ kɔnɔ yan n tɛmɛtɔ n bɛ ka taa ye dɛ n ye fini ɲumanw de ye yan n ko n bɛna fini ninnu lajɛ. Mais Nafi an b'a wele cogo di a ka numéro t'e bolo. N bɛ nin bɛɛ la dɔrɔmɛ kelen tɛ n ju la n nana don dɔrɔn ka finitigi dakɔrɔ bɔ de ja sababu man dɔgɔ ja an bɛna ɲɔgɔn ye yan. I b'a dɔn feerekɛla dɔw bɛ mɔgɔ ci a la dɔrɔmɛ kelen t'e bolo e bɛ se ka na mɔgɔ ka fini sɔngɔ ɲini nin tɛ foyi fɔ sa nin ye musokɔrɔba la a tɛ foyi fɔ a b'a faamuya an ka taa Buwa Gamisa ɲini fɔlɔ. Awɔ an ka sira kɛ kelen. Awɔ. Ne ka pensi bɛ minɛ. Wa wala a denmisɛnw bɛ mɔgɔ ka pensi la tun ne kɔ ne dabala banna i bɛ jama don o de bɛ pensi san na. O bɛ yan fɛ o bɛ ye cogo di. Moto dilan yɛrɛ ma kɛ kungo ya walayi. Yɔrɔ in ka jan dɛ hali bi an tɛ ka se. O t'a la e bɛ mɔgɔ labɔ yɔrɔ min ka jan i tɛ yɔrɔ surumani fɔ mɔgɔ ye fɔ yɔrɔ jan ne tɛ yala yalaba in ɲa dɛ depuis kelen an tɛ na se o ye mun ko ye. Mariam moto banna dɛ ma ni faamuya dɛ. N'a fɔra tile kuru kara kiliyan kelen wa o tɛ baara kalalama ye siyɛn tan de mɔgɔ bɛ balo sɔrɔ na cogo di jamana kɔnɔ. Tiɲɛna ni n'u ma lajɛ ni motow ma lajɛ ka tiɲɛ a ma ɲi dɛ walahi e fana ka sɔn sa ni motow ma lajɛ ka tiɲɛ nin tɛ ko ye dɛ ala ko fɛrɛ fana bɛ ka ko in se tuguni Mariam moto tɛ ka sɔn o ma mun kɛra a la. Batoma a tɛna ni essence de banna. Essence an ma essence ta sisan. Tiɲɛna ne kɔni tɛna kolon. Jɔn ma i ma kuma fɔlɔ jɔn de bɛna kolonkolon an fila la sisan. E yɛrɛ kun tɛ k'a ne t'a kolonkolon. I jɔ kɛrɛfɛ Mina i jɔ kɛrɛfɛ na e bɛ mun yala la paranti dangaden e fa y'i di ne ma baara de kama moto jɔ ni jɔ a moto kɔrɔ i bolo i bɔ mɔgɔ da la dɛ ne bɛ bila walayi bilayi ayiwa tigi ya moto wala hala an ka taa n'a ye o t'a la mun t'a la ɲɛko de b'a la i ka fatoyan t'a la y'a mɛn ɲɛko bɛ kɛ moto la cogo di i b'i sigi an ka nin siyɛn tan de bɔ yen. Ne fari bɛ cogo min na n tɛ se ka moto kolonkolon ma deli k'a kɛ yɛrɛ ne t'a kolonkolon an kana taa yɛrɛ e de ye ne labɔ n ko Mariam n tɛ taa yɔrɔ la i ye nɛgɛ ka bɔ ja yɔrɔ ka jan ne tɛ se k'a kolonkolon n'i t'a kolonkolon a to yen. taa tulu bɛ kɛ siyɛn na i ka na i tɛ la n'a fɔra tile kuru kɛra kiliyan kelen de b'an bolo nka cɛ n'u bɛ k'a fɔ moto e b'a fɔ moto yɛrɛ su tulu la. cɛbɛ patron nin kɛ i ka bon sen fɛnɛ i ka kuma ka ca quoi wallahi a cɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi tɛ nin ɲɛ i kelen bɛ ni kolonkolon ne tɛ nin ɲɛ dɛ. Nana
yɛrɛ fɛnɛ i ɲɛ bɛ mɔgɔw natɔ la muso bɛ ka moto kolon i tɛ n'a minɛ o tuma ne ɲɛ bɛ n tɔn na dɛ an ka sira t'o la dɛ i bɛ baara de la i tɛ ka k'anw ye fu la koyi i tɛ ka k'anw ye fu la dɛ ne bila kun tɛ jɔ ma yɛrɛ ne ba i tɛ ka k'anw ye fu la koyi an bɛ wari de d'i ma koyi moto in fɛn sa ala jɔ ne ba yɛrɛ bɛ ka pɛlɛpɛlɛ o ma ka moto in kɔnɔma de don an t'o dɔn dɛ a kɔnɔma de o a jigintɔ de an ka sira t'o la ko mun de b'a la a balila ka sa de an bɛ boli la dɔrɔn a balila ka sa a tɛ ka sɔn ka wuli e ne b'a la souvent a bɛ kɛ hadamadenw kɔnɔ an tɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ an negela dɔrɔn de wa mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ɲɛnama fɔ ne e bɛ n fa bonya n bɛ n ba bonya o k'a balila ka sa an ye essence ta station na boy i ka côté la n'a y'an ka fɛɛrɛ k'a la a b'a sara dɛ a balila ka sa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ musow natɔ la ni moto o bɛ k'o kolon la a tɛ wuli ka n'o minɛ fo a b'aw jɔ jɔ moto ka bali ka sa kɔri ninnu bɛ se moto la fɛn patron e fana y'i to nɛgɛso dilan la k'i girin dɔrɔn k'i cun moto dilan kana to nin ka nin sa a fɛnw na tila busi ta kana aw ka siyɛnni ka jan dɛ o t'anw nɔ ye dɛ an kɔni moto yɛrɛ sanna tan tɔ yan tara siyɛnni ka jan cɛ i ka defo yɔrɔ ɲini sa an kana na to na ka dɔ fara nin tiɲɛni kan dɛ patron yiri patron ne paranti de min jɛ k'i fari ni bɛ min kɛ i b'i fa i ta ja dɔn Glória! Ari kojugu. Cɛne b'a n k'aw ka chaîne ka jan. An ka chaîne ka jan o tuma e bɛ fɛ an ka mun de kɛ moto sanna ka d'anw ma tantɔ ka chaîne in to a la n'a tɛ se an ka na n'an ka moto tɔ tiɲɛ dɛ. E yɛrɛ bɛ ka nin jɛn ka taa yɔrɔ jan ko wɛrɛ tɛ moto la sa a busi dɔrɔn de man ɲi. Mun? Moto ye busi dɔrɔn de man ɲi. O tuma e ye ingénieur de ye wa? E y'a lajɛ a lajɛ. A lajɛ ale jɔ. Paranti de ka wusa patron de ka wusa. Mɔgɔ tɛ nin dɔn. A lajɛ kɛ. Patron a wuli moto wuli. Ka wuli yan. A kana taa ni fasari kan dɛ fasari kura de bɛ na dɛ. A banna. A wililen tɛ nin ya. Voilà a ka ɲi a ka ɲi. Ne ka mɔgɔw ka moto cɛ a ka ɲi. E mun tɛ suga ye de. E tɛ taa ka bɔ mɔgɔ ye. Ne mun tɛ e mun tɛ fa de bɛ na. Taa ka bɔ mɔgɔ ye. Bɛrɛ tutu. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Wa comme ça. L'exemple filɛ sa. Cɛkɔrɔbajugu. E bɛ kɛ dagajɛ la ni bi. Kɔrɔ gosi. A fɔ comme ça. Baara foyi tɛ la gulɔ min ko ka yala sigida. Nin kɔni kɛra an taala ye. E bɛna mun ɲini yan nɔ. Cɛ bɔ comme ça i ye n bila pétrin kɔnɔ. Ayi ne m'i bila pétrin kɔnɔ. Non i ye n bila ni n ba cɛ i ye n bila pétrin kɔnɔ. kɔnɔ. Ni n ba cɛ i ye n bila pétrin kɔnɔ. Ne bɛ bila cogo di. Voilà. Ne b'a banna ala bɔ ka d'u ma. Joli de don. Bon sa aw bɛ 100 di. 100. Awɔ. 500. 100 bɛ kun. E min kun bɛ ka moto boli 100 ma sɔrɔ e kun e bɛna ne de ɲininka. A tɛ nin kuma dabila madamu. An bɔra e de ka ci la e tilala k'i. Mun kɛra? Mun kɛra? A ti kɛ ten koyi. Réparateur cɛni e kɔni tɛna fɔ k'e bɛ ne bugɔ o. 100 t'anw kun dɛ. N b'i dɔn ni tigɛrɛ a bɛɛ ni san ayi E fana ye cɛ e k'o kɔrɔbɔ. I ma kuma. Yɔrɔ ma ne tɔgɔ mɛn fɔlɔ dɛ. Ni e ye cɛ e k'o kɔrɔbɔ. Madamu ni to ye sa i ma foyi kɛ fɔlɔ. bɛ wari sanfɛ wa? Ni cɛman de D'accord. Bon n'a ma 100 di aw ka moto a tɛ taa. Batuma bɔ yen Batuma bɔ yen. Pata ala ne sara. Bɔ an b'a ta. A wuli. An t'an ka moto ta o tuma e de y'a san. Wari t'an bolo k'an t'an ka moto ta an b'a ta hali sini an bɛ taa. Bamakɔ. I kun kan ka nin kɛ bɛɛ la fɔ ne. Cogo jumɛn na. Ne fa terikɛ tɛ yan. Ne ye kuma bɛ fɛ yen nka e y'i ban ne ka ladilikaw ma e ni sunkurubaw b'u da ɲɔgɔn kan so kɔnɔ. Foyi tɛ ne ka dɛsɛ ka fɛn b'aw cɛ. Foyi t'anw cɛ. Cɛbakɔrɔ ni musobakɔrɔ fila bɛ se ka datugu ni fɛn t'aw cɛ. N'a bɔra nin golo in na. Nɛgɛla foyi tɛ ne la. Sisan diɲɛ ye jigi ye i y'a faamu komi nin ye terikɛ den de ye n bɛna fɛɛrɛ dɔ k'i ye n bɛna yɔrɔ dɔ ɲini k'i bila yen ne ka so tɛ dɛ awɔ i b'o so sara sara n'i sera ko san kelen kɛ k'o sara n b'i yɛlɛma n ka so kɔnɔ
Allez, ouais. O bɛ ma. Ana tɛ fɛn na mo sara to. Ala gabakuru bɔ tile ma ni bɔ cɛn t'o kɛ. N t'a kɛ. An si bɔ bolo kɔnɔ. E tɛ fɛn na. E kun tɛ fɛn e bɛ ka gulɔsɔngɔ sɔrɔ. E b'o bɔ min? Association. Association. A mɛ ne kun wagati min na ne kun b'a kɛ mɔgɔ min ye nin bɔ cɛlu de b'a san ka di ne ma sisan. Ah ni dakan juguman ba ye sa. Walayi. Ni dakan juguman ba yɛrɛ quoi. Hali ɲɛfɔ cogo tɛ nin na yɛrɛ. Wa kamisɛn. A ka ɲi sa. Sɛbɛn. Ajɛ ne ka so yɔrɔ tɛ fɔ ye dɛ. Bamako taa korotum ka moto a filɛ Korowa. taa ka moto di ko 700 700 patron. min tɛ ka o i ta ye koyi Mun y'a f'i ɲɛna n ko n bɛ don i jigiya kɔrɔ ka so dɔ ɲini ka d'i ma i ka si ye. N'i sɔnn'o ma. Wa kamisɛn. Wa i ni Suguruba tɛ taa dɛ. I ni Suguruba ma ɲɔgɔn fɛ i b'olu bɛɛ ye kutu ye. Wa ne b'i deli. I ka so yɛrɛ fɛnɛ na nin bɔ cɛ min mana ko bɛɛ dabila. Walayi. I ni mun cɛ? A bɛɛ ni fifala in cɛ ma dabila. Ayi non i ma kali. I kali gulɔ la. Bon. I kali gulɔ la gulɔ min b'i kala la. Vraiment gulɔ ko in ka gɛlɛn ma n tɛ se ka n kala la. A banna. N'i sera k'i kali ka gulɔ la i tɛ gulɔ. Cɛ kɛlɛ b'i ka sa jamɔgɔden. Ye mun ye de? Ana jiginna n falen de don. So yɔrɔ fɔ n ye. N bɛ tila ka so dɔ f'i ye. I sigi yan t'i sigi yan fɛ kan kɔnɔ. Non. An bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne ka moto tiɲɛnen jɔlen don. E bɛ taa cogo di? I delilen don sa. Bon so yɔrɔ fɔ n ye. Bon ɲɛ bɛ carré in na. So étage in filɛ ɲɛ bɛ in na dɛ. N'i bɔra étage in kɔfɛ i bɛ bâtiment min filɛ yen nɔ. O ye ne ka so ye. Problème t'a la. Lexe. K'an sɔnni. Wa kan bɛɛ. Hey! E kɔni ni ne. N'a min fɛ kana fɔ i ka mɔgɔw ye k'i bɛ n dɔn dɛ. Fo pege ni pelu. N y'a faamu taa. L'alcool. Awɔ n y'a faamu taa. A bɛ bɛn. Lexe. Ayisa n y'a faamu. Ne de m'a f'i ye n ko n bɛ so ta ka d'i ma ka dilan bila a kɔnɔ ka d'i ma. Lexe. Awɔ. gorobinɛba 2 i bɛ ɲɛbɔ nin fɛ hali b'i den ninnu ma furu la hali dɛrɛmɛ 100 nin fana bɛ kɛ aw n'aw kunko ka taa walayi bilayi an n'aw bɛnbaga bɛ bɛn subhanalayi. Mara min yɛrɛ ta ne o n bɛ na sisan ne yɛrɛ ɲɛ t'ale la i jɔ n k'a wele tan dɛ. Nafi. E fana ta ni ye rendez-vous di mɔgɔ ma depuis an jɔlen bɛ k'i kɔnɔ. Ko ne ni n terimuso de tun b'a ka moto la moto tiɲɛna an ye moto kolonkolon ka taa mécanicien kɔrɔ. I terimuso jumɛn? Batuma ye. I taara n jugu sago min ye k'an to yen fɛ yan. Nafi kana n'o fɔ mɔgɔ terimuso ma sa. An ka taga sa. Yɔrɔ min de kama e ne tɛ bɛn. An ka taa tile ganni. Ale yɛrɛ ma se ka na ne bila yɛrɛ k'ale bɛ ka taa ka ci la ne teliman ne ta ka na. O ɲɛna an bɛna kɛ cogo di sisan? An ka taa kɛ. I bɔra ɲɔgɔn la gorobinɛw bɛ tagama Bamakɔ gorobinɛba 2 hali dɛrɛmɛ 100 t'olu kun. Cɛ ko caman ba de la sa. Ne ka cɛ gamsɛn. Ko bɛ cogo di? Cɛ gɔrdɔn cɛ bi mani la de bɛ ka kɔlɔlɔ ye. I ka fo min ko diya n ye dɛ. I sera ka bololaminɛyɔrɔ dɔ sɔrɔ o ni business tɛ kelen ye. O de y'a ɲɛ ɲuman yɛrɛ. Cɛ gawa a ɲuman yɛrɛ de y'o ye. gawa ta suwa sa cɛ. Bamakɔ yan. N'i ka nin kɛ i bɛ ka business dɔ nin kɛ mɔgɔ t'i kɔrɔ dɔn. Ayi non abada. Mais k'i ka kuma fɔ yɔrɔ caya. Ayi. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye buwa gamisɛ f'an ka buwa gamisɛ woloma ka bɔ wo kɔnɔ bi. Nafi. Fara. Ala de ka ɲi koyi. Yɛrɛ wolo. Dumuni tɛ. Ne ma gulɔ bila gulɔ b'e bila. I y'a faamuya i b'i ka clients sɛgɛsɛgɛ k'u jateminɛ ka sɔrɔ ka marché bila. Effectivement. I y'a faamuya. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. An bɛ taa san kelen sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ bɛ yɛlɛma don i ka ko la. A bɛ yɛlɛma. Fo k'a ɲa. Fɛn wari tɛ wari fitinin ye koyi ko kun ni kun don. Cɛ n ka cɛ moto. Non foyi tɛ moto la. Cɛ jaa bɛ ɲɔgɔn dɔn sa. Bɛnkɛ. Bon fo n'i ye tulu dɔɔni k'a la ten. Ka tulu dɔɔni k'a la. Sinon foyi t'a la. Sinon foyi t'a la. Foyi. N ka cɛ n bɛ ka sɔrɔ paquet n bɛ nin kɛ ten de walasa mɔgɔw kana na bɔ n kɔrɔ ma. A banna wayi ka kɛ i n'a fɔ fɛn dɔ b'a la. A b'a ɲagami ɲɔgɔn bolo. O kelen dɔrɔn. Sinon fɛn in a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. A bɛ ka taa. Mais dɔgɔyara quoi. Sisan i hakili sigi. I m'a fɔ k'a dɔgɔyara. A dɔgɔyara walayi clients bɛ kuma la quoi. L'oxy dernier cri de bɛ n bolo. L'oxy dernier cri. A dernier cri de bɛ n A bolo. girima. E bila. A fɔ a ɲɛna a fɔ gulɔ k'a faga. Si dun b'i la ale kunu a kunna sini an ye nin ka kuma kɛ. E k'a fɔ kun ni kunna sini a fɔ bi kɛ. Cɛw bɛɛ de tunun na. Ne ko e bɛ bɔ a ka yɔrɔ la. An kɔrɔ ɲɛɲini fɔlɔ dɛ e bɛ min ne.
Ne an bɛɛ kɔfarala ɲɔgɔn na ten wallahi e t'a lamɛn ka sɔrɔ sigi kun ka di premier de bɛ n bolo a banna n bɛna dɔ d'i ma Awɔ. n bɛna bɔrɔ kelen d'i ma mais su in na Awɔ. 20 heures i bɛ taa so kɔnɔ i b'a sɔrɔ bolo n b'a bɔ k'a da kɛrɛfɛ non n ka cɛ 19h30 bɛ n sɔrɔ yen i kɔlɔsi dɛ n'ala sɔnna i y'a fɔ cogo min a kɛ ten i k'i ko cogo dɔn i kɛ cogo dɔn o ye tiɲɛ o ye i tiɲɛ ko kɛ cogo dɔn dɛ effectivement voilà a kan ka kasi quoi mɔgɔw man ɲi adamaden man ɲi mɔgɔ caman bɛ yɛlɛ fɛ o ti fɛ dɛ wa ni ko ɲagara u b'a ɲini ka i ka ko ɲɛdɔn i y'a faamuya buwa gamisa taa n to yen sa paratu to e bɛ min cɛ sɔgɔlɔn nɔ fo yan fɛ Ni kana bɔn kan dɛ. an ma jɛlɛmɛ han miliyan ba b'a ka wo la ne ko Ne ko e bɛ buwa gamisa ka soko de la e bɛ palatu ka soko de la. sigi ka gɛlɛn sa an ye mɛnna ɲɔgɔn kan sa hinɛ bɛ deli la Ɲɔgɔn fɛ de. e ka mun b'o la o bɛ e ɲɛ sira la wa mun yɛrɛ la keleya b'e la i ko ni buwa gamisa bɛ ɲɔgɔn fɛ i ko ni paratutu bɛ ɲɔgɔn fɛ non non E non bɛ ka so ɲininkali kɛ i t'an bɔ ko ɲininkali kɛ. mun y'i kɛ hasiri ye paratutu an k'o kuma bɛɛ dabila sa e ma buwa gamisa ka yɔrɔ dɔn an bɛ k'o de ɲini walayi le vieux clochard là ayi o yɛrɛ de ko don n'a ye ɲɔgɔn han mini ala ma mɛn a fagaw kan i ma kun yan tɛ dɔ sigilen bɛ wala n ka tulu lasigilen don a kana na fɛn quoi wala e k'u ka tulu dɔɔni k'a la nɔ fika tulu dɔɔni k'a la quoi sinon cɛ i ka moto yɛrɛ nin kan ka falen ten dɛ cɛ ala c'est bon sous couvert de ça o ye o kɔni sous couvert dɔrɔn ii tulu yɛrɛ b'a siyɛn nɔ tulu b'a siyɛn nɔ an hakili la a ka ɲi tan o na n ka tulu contrôler tulu t'a la koyi cɛ i ka tulu ka kunna paratutu i tɛ tiɲɛ fɔ dɛ rond-point la ni ma buteli in cɛ ɲɛ ye e ni ala cɛ awɔ n'a ye min a b'o de fɔ ka sɔrɔ yira n na k'a tɛ k'a tɛ wa e ala mɛ y'an nɛgɛ nɛgɛ ɔ a ye yɔrɔ dɔ fɔ n ye han an bɛ se ka t'o la e kun kan ka tugu a kɔ ka su sa o kɔfɛkare kɔnɔ An ka taa. an ka taa n'o tɛ paratutu depuis buwa gamisa y'anw gɛn don min na ne yɛrɛ tɛ si yɔrɔ dɔn n yɛrɛ la yɛrɛ ne yalatɔ ni maramu de ye ɲɔgɔn ye walahi don ka bitigi kɔnɔ Tulu san de la dɛ. Ni nafi sɔrɔ o butigi fɛnɛ kɔnɔ ye. ka cɛkɔrɔba ɲɛ jigi aw ta mɔgɔ An ka taa sa palatu. ne yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛma si la an ka taa an ka na nin kuma siya sa an ka taa ka yɔrɔ ɲini o ko bɛɛ y'a fɛrɛ a ka kunna non a ka ɲi a bɛ dɔ kɛ a bɛ dɔ kɛ a bɛ dɔ kɛ a bɛ dɔ kɛ n ka wuli k'a la yan a wuli a démarré dɔrɔn a bɛ wuli a banna cɛ cɛ mɔgɔ t'an suwa taa wuli n b'i sɔrɔ yen problème foyi t'a voilà la n b'i sɔrɔ mais yanni tile bɛ bin dɔrɔn n b'i sɔrɔ yen aucun problème voilà kan bɛn voilà bonne journée sisan vous de même voilà cɛ boli dɔɔni hein ni ala sɔnna ma i fɛnɛ voilà boli dɔɔni i ka ko ka bon n bolo dɛ i hakili t'i yɛrɛ la dɛ n'ala sɔnna ma i hakili t'i yɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn bolo n ka cɛ Voilà. ou bien problème t'a la a ci tuguni kɛ a ci voilà e cɛ a dannen don sa bile e bɛ ka bilen minɛ e b'a fɔ maramu de ye e b'a fɔ ne la yan o tuma e t'i miiri dɛ wari min bɛ ne n'e cɛ e b'o dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan Problème tɛ wari ko la. An ka taa ni so yera. Ne yɛrɛ bɛ 200 di. i bɛ 200 di N bɛ 200 di. madame ni ma 200 di madame n b'i Ba wɔrɔ di dɛ sa. I tɛ n wɔrɔ dɛ. I bɛ n dun de. an ka taga sa n'a kɔni ma 200 di nafi i y'a seere dɛ n m'a wɔrɔ ne ka sira t'a la dɛ an ka taga bani min bɛ ne n'e cɛ e b'o dɔn kɔkɛ hakɛ to dɛ ani sɔgɔma kɔkɛ an b'a ni sɔgɔma yɛrɛ sira anba te o kun bɛ bɛna bɔ de yan awɔ n bɛ taa n ka ci dɔ la e bɛ taa min mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲininka i ta yɔrɔ la wa yafa ma kɔkɛ a ma dabɔ kama o kuma an tɛ tilela dun bi yan i ko mun n tɛ tilela dun bi yan o kuma ne ye wari min d'e ma o kɛra cogo di kɔkɛ depuis kunu o wari banna koyi ko wari ka ban kunu depuis kunu o wari banna cɛ n'an ma ko jateminɛ a ma nɔgɔn dɛ kana miiri k'a fɔ ko hɔn nin na kana miiri k'a fɔ ko warimuguba in dalen bɛ ne bolo so kɔnɔ kɔkɛ 400 400 ka dɔgɔ de dimanche donyaba in na 400 hei sabali koyi an ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn fɛ koyi e tɛ min kalama wari bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni kɔnɔ si ye f'i k'o dɔn ni 400 ka dɔgɔ e ka t'i bolo don tasuma kɔrɔ tan
bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sogo kalamani kɔni dalen don yɔrɔ min na a dalen bɛ kun dɔ da la n'i ye e ka sogo kalaman ta ka bɔ tan i k'i bolo d'a nɔ la i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen wari ka sɔrɔli ka gɛlɛn yafa ma kɔkɛ yafa ma ma dabɔ hɔn n'i hakili to yɔrɔ la an tɛ jigin ɲɔgɔn na o n'i ye min d'i ma don min na o minɛ i y'a faamu i ma dɔn kɔkɛ changera sisan dimanche fɛ maa min tun bɛ 2000 4000 di ne ma ne ka tile latobi bi 400 nin ko in bɛ nin ɲɛɲini n bɛ n bolo da nin ko in kisɛ kan nin tɛ se ka ta ka ne to tan cogo si la walayi ka ne dege ko duman na ka tila k'a fɔ k'e b'o tigɛ ne na kɔkɛ ɲɛna k'a ye ne ta cogo min na k'a bɛ ne bila ten yan a ma daminɛ fɔlɔ nin kelen kɔni nin tɛ ban ne tɛ bila ten manamana ko la walayi ala de Paratutu ne y'a fɛ ɲɛna nk'i ka nafi gɛn ka bɔ an kɔ i bannen don de ma ala an ka gɛn ka bɔ an kɔ I ka nafi to ne ma ban bi an sigilen bila ka nafi kɔnɔ yan nɔ nafi yɛrɛ halisa ka nin ko sumaya ba ninnu ma la han nafi yɛrɛ tɛ fɛ ka changer abada nafi yɛrɛ ka ko bɛɛ de ka suma a ka ko bɛɛ de ka suma n'a dun mana nin se in na kɔni mɔgɔ da i se yɛrɛ a jo bɛ la o ne ma la ne n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ o parce que e dɛsɛlen tɛ ka gɛn ka bɔ an kɔ ne mɔgɔ foyi tɛ nafi la depuis n'an bɛ bɔ a gamisɛn ka so dɔ in kɔnɔ a ka ko bɛɛ bɛ tan adamadenya de ma nɔgɔ o tuma e gulɔ bila fɛn ma ye mɔgɔ ma koyi ne y'a bila mɛnna a barika ala ye ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn walayi ne tun ma gulɔ bila sisan b'a sɔrɔ gulɔ ye ne siginɛ den bɛɛ fara fara gulɔ de ka ɲi n t'a yɛrɛ natɔ taa yan dugusago in yɛrɛ natɔ yan n b'an tile sa i Kanyame, yɛrɛ fɛnɛ o kuma yɔrɔ dɔ bɛ yan sunkuruba suruni Kanyame e yɛrɛ fɛnɛ depuis kuma jan an bɛnna fɛn kan han nin y'a semaine kelen de ye an bɛnna fɛn kan i bɛ tila ka na retard la tun Paratutu i tɛ kuma nafi fɛ an ka taa ne fɛn bɛɛ fɛn ɲɛna nafi ko in na n ka nafi gɛn ka bɔ an kɔ ne kɔni tɛ dɔ yɔrɔ la sen tɛ ka da n kɔ dɛ nafi ye nin kɛ buwa gamisɛn ka yɔrɔ dɔ la o de kama buwa gamisɛn yɛlɛmɛna a ma sɔn k'a yɛrɛ yira an na ale kɔnɔ ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ sungurubaya de la a ma se o yɔrɔ la ne i ne bɛ tɛ kelen dɛ an tɛ kelen an tɛ kelen nafi an tɛ kelen an tɛ kelen dɛ a ye sabali an tɛ kelen maram e k'i bolo da i dusu la i y'a faamuya nin ko in na mɔgɔ b'i bolo bɔ kunatɔ bolo ka sɔrɔ i ma kɛ ni kɛlɛ nafi ni ko bɛ tango cogo de la han i delilen don e ka bɔ an kɔ an bɛ taa an ka sira fɛ ayi parce que ne ta kɛ kun tɛ kɛlɛko ye parce que maram ka kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ e ka nin comportement ninnu filɛ ni nafi tugura n kɔ ka taa buwa gamisɛn fɛ walahi a tɛ sɔn an ka don a ka so kɔnɔ ne de bɛ buwa gamisɛn dɔn ne ye wari min don so in na batara ko tɛ dɛ a bɛnbakɛ ɲɛna de n ye kɔlɔkɔlɔ miliyɔn caman bɔ ka don i b'a kalama hɔn i ko cogo di hɔn nka miiri bɛ ko dɔ de la komi ne filɛ yɔrɔ min na bi dakabana bugutugu de ɲɛbɔlen bɛ n fɛ ne cɛkɔrɔba ye o tɛ tiɲɛ ye wa n'i ye denmisɛnnin bulani dɔ sɔrɔ sa n bɛ to ka ko kɛ ka n kan si nka o b'a diya dɛ yɔrɔ nka n'ala sɔnna ma n bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ komi dɔ bɛ yen nɔfɛ n t'a dɔn ni maa ɲɛnamaba de don n'a nana a tɛmɛ a ko k'a bɛna n sɔrɔ chantier la i b'a ye sisan ala tɛmɛ o ye kabako da ye dɛ o ma an bɛɛ tɛ mɔgɔ kelen de yan e ye gulɔ min na ne ye sunkuruba ye Maram ye sunkuruba ye an bɛɛ bɛ baara kelen de la i bɛ se k'a fɔ k'i ni Maram ye kelen o bɛ bɛn ma mais e ni ne ye kelen kana ka fila fɔ dɛ e kɛ la mun ye ne kɛ kelen e bɛ gulɔ min an bɛɛ ɲɔgɔn na maki de an ye ɲɔgɔn na maki kɔnɔ dɛ mais an tun tɛ baara kelen kɛ i ni Maram de tun bɛ baara kelen kɛ mais e de tun b'an ka mission ɲɛnabɔ bon ne mɔgɔ foyi t'a ka mission na o ko kulu ye bi i kana na fɔ k'i ne ye mɔgɔ sugu kelen dɛ i y'a mɛn yan ne tɛ gulɔ min ko kuma la mɔgɔ si kana ne ka gulɔ min ko kuma fɔ ni mun y'a fɔ sisan nɔ ni ba caman bɛ sa ɲɔgɔn na yan non e ka ne lamɛn sa kɛlɛ kɔrɔlɔ i kelen ka tɛ ka sunkuruba kɛ ne t'a la bilen dɛ i y'a mɛn yan kuma dɔ la e fɛn dɔw bɛ n kan dɛ awɔ o ye tiɲɛ a kɛ ala kama kuma tɛ ne ni Maram cɛ bari ne b'o dɔn o bɛ ne dɔn an bɛɛ ye jogo kelen Paratutu e ka kɛ ala n'a kira kama ne n'aw fila an bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye Maram e k'i dabɔ kuma in na bani ne bɛ kuma dɔn wa ne bɛ kuma kɔrɔ dɔn a tɛ k'a fɔ ne k'ale ne bɛɛ ye kelen ye o ko ye kule Maram changera pewu mais e nafi filɛ changement dusu yɛrɛ de t'e kɔnɔ ne b'i ŋaniya dɔn koyi i tɛ fɛ ka sa sunkuruba in na n'o bɛ kɛ an ka kɛ dangaden Paratutu n'i ka kuma fɔ Paratutu an n'a sara sunkuruba e somɔgɔ de don wa Maram i jɔ an ka kuma fɔ dɛ i ye i fɔ ne de anw ye maliyɛnw de ye an tɛ kelen ye n bɛna min f'i ɲɛna Maram i fana bɛ mun de kɔ de
fara den na ka kulokoro ko me na manya gigo ka bɔ ko fara la quoi anaka sira anaka sira a wula an ka taa I bolo da dusu kan ne filɛ ne n'aw bɛɛ ye mɔgɔ kelen an bɛɛ fu ni safinɛ de an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan sa ne tɛ mɔgɔ kelen kɔni fɛn Nafi ne ma bɔ I ka kuma ma ne fana bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n'i bɛ sɔn ne ta ma ne ma fɔ an ka fara pepewu nka Buwa Gamza ɲinini ne bɛ e deli e k'i sen b'o la ne bɛ taga ɲini ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye ne kɔni t'i janfa dɛ n'an ye ɲɔgɔn ye n'an bɛnna fɔ la ne bɛ t'i ɲini I kelen tɛ taa ɲini dɛ an fila bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an saba de bɔra ɲɔgɔn kan I delilen don bari Buwa Gamza an saba de gɛn normalement n'an bɛ taa ɲinini kɛ an saba de kan ka taa ɲinini kɛ an tile somɔgɔ Buwa Gamza dun awɔ Ah, d'accord. On a la somme, même million fla envoyé moi quoi. Ah ouais, même million fla envoyé moi. Ah ouais. Problème pour ta là. Eh bébé. Ah ouais. Faratutu ne sɔnna ka kuma ma Maram yɛrɛ e yɛrɛ ye hɔrɔn kolon de ne yɛrɛ fila bɔra k'an bɛ ka taa Buwa Gamza ɲini depuis e Faratutu ye dɔrɔn e y'i faran ka bɔ ne la bi an bila k'e kɔnɔ mɔgɔya tɛ kɛ nin cogo la tan dɛ Nafi adamadenya tɛ don kelen ye dɛ bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ koyi an sɛgɛnnen ta in na ni kuma in ka ɲi ta Nafi an ma wolo ɲɔgɔn fɛ dɛ depuis sa ma wolo ɲɔgɔn fɛ a to an ka taa la Maram na ka taa calme bébé ne bɛ togo de bi Wallahi bilamai. Ale. La ilaha illallah. ne bɛ togo e ci ne b'o dɔrɔn de don Billahi. a ɲɛna Mun ni ye dɔrɔn ni bi lafiya di. n'i ka nin bɛ ne kɛnɛya di Go. Abe ala ni arjine tamasiye fɔlɔ o muso ɲuman de. I diya bugu tigi koyi. i tɛ na Donc a siyete ko nairi la. so i ɲɛna sa Wallahi. Ba. bébé yɔrɔ in ka ɲi dɛ Ni nafolo buya dɛ. wa ka bon yɛrɛ di Wallahi. I m'a ye ni kɛnɛma mɔgɔw ka ɲɛgɛn ye. awɔ Bon o ɲɛgɛn kelen bɛ sanfɛ. awɔ O de bɛ jigin ka na bila yan na. ɔ dɛbɛ in dun Ni gardien o siyɔrɔ tɛ wa? ɔ gardien bɛ siyan Awɔ. Maa bɛ se ka nin ɲɔgɔnna nafoloba don yɔrɔ la ten. non bébé yɔrɔ ɲɛna Yɔrɔ in ye dakamana yɔrɔ de ye i ma scanner k'a ye dɛ. Soden 7 de bɛ nin sanfɛla la. A bɛɛ n'a salon. so i ɲɛna dɛ A n'a ɲɛgɛn. o bɔn ni ne ka marasi kɛra ne bɛna don nin de kɔnɔ Il faut ka ɲɛ kɛ. N'i mana ji de bɛ na. kuma banna cɛ yɔrɔ in ɲɛna Voilà na. bébé i b'a dɔn n pereselen de don i hakili b'an ka su in na sortie la I hakili b'a la kɛ. ne bɛ fɛ ka taa hali la ka taa fini dɔ san yanni su in na cɛ O tɛ problème ye. Yɔrɔ in ye fini wari di ma. awɔ i ye fini wari di D'accord mais i bɛ kun labɛn i bɛ kun bɔ nin position na. Nin man di n ye kosɛbɛ. nin ma ɲa Nin man ɲi. problème t'a la n bɛ taa chapeau ɲɛnama dɔ san ye ou bien Nin b'a kɛ yan. awɔ nin bɛ caman na N'o ka dɔn a fɔ dɛ. nin ma bɔ A b'a bɔ. nin ka ca yɛrɛ Voilà. n jɛna i sɛ merci Merci. ko n bɛ fɛ ka nin layɛ A diyara n ye kojugu. an b'a kɛ ten yanni sufɛla cɛ N'Ala sɔnna ma i jɔ k'i bila da la. sinon kɛ bigo m'a to Nafi gɛnni ko kuma ye ne b'a kuma fɔ mais hadamaden I kana girin ka ko dɔ kɛ mɔgɔ la sinon e b'a dɔn Nafi tile kelen ko ma diya ne ye Nafi ka kow filɛ nin ye Nafi tile kelen ko ma diya ne ye Nafi tɛ mɔgɔ ye o Nafi bɛ ko kɛ Nafi tɛ foyi sara mɔgɔ la N b'o f'i ɲɛna. bébé ne kan ka fini jumɛn don su in na I b'a dɔn généralement fini de sexe ninnu de ka di ne o ye. de ka di yan I bɛ cogo min na dɛ dɔ fara nin kan kana foyi bɔ a la. ayi nin ye bi ta ye su in na ta kɔni Ɔ. n b'a dɔn an tɛna se ka mɛn an ka bɔli yɔrɔ la o. an b'a kɛ ten Wallahi k'an bɛn cɛ ka ɲi ten Awɔ. wallahi sinon I bɛ n bɔ n cogo la a ka ɲi kan bɛn. k'an bɛn kɔfɛ Voilà. Wallahi nin tɛ fɛn kalama n bɛ baarada nin kan f'a k'a dɔn. A bɛ kɛ cɛkɔrɔba min na ne tɛ dɛ n tɛ n ka nafolo ye nka e bɛ bɛna bɔ ko kalama kuma ko yan tɛ dɛ cɛ o sɔrɔ i ye sago sɔrɔ. n'o f'i ɲɛna o Buwa Gamza kɔni a gɛlɛyara a nɔgɔyara an b'a bɔ wo kɔnɔ ne b'a bɔ yen nɔ ale tɛ se k'a fɔ k'ale bɛ mana d'an ɲɛ la o non Subhanallahi kafiru natɔ filɛ nin ye Ala papa ne tɛ jigin aw la koyi ne bɛ jigin n yɛrɛbakun de la bari ne bɛ bɔ so don min na ne fa ni n ba ye n bilasira kuma min na ne ɲinɛna o kumakan kɔ ko n ka na n ka kɔɲɔminɛ ɲini ala y'a kɛ n jiginna Bamakɔ patron min ye n ta n ko jɛla patron ye a tun bɛ finiw san ka di yan mais n ye n ban o patron ka baara ma ka tugu diɲɛ kɔ diɲɛ nata fɛ n tɛ Buwa Gamza nin Buwa Gamza l'exemple bɛ k'i kunbira kuma bi de b'i la ay kuma bi tɛnɛ dɛ a yeli kuma sulu de bɛ na a yeli kuma sulu de bɛ na an Buwa Gamza e ni kunu
ani bi wa gamza ni ma fina ngal ni tara la harakante fara nyongona o de tabali la wa ala sago isago ne globla e ma fuko ne tege fen bara tu ko ne globla kay globla wa glomi kante ala sago ifene sago ne bora sunguru bayala aya le ma bebla de doni bola de madame ay don ne bola al samuru munun ma no fe no koni no fore nyana be dawla yete burum silane na ube fiene ne do wa gamza al te premier kuna ma ne ta mi bli ikali a ben ala na kira ce boy gamse a ben ala na kira ce wallahi gulomina be se ka globla te ana kira moro sona bomi ne ba ni asabana nu nafia nafi te mo yana ma boy gamse angani amai o tere ne a genga bo wonga ka bo wongo mo ko sabaje manji mo ko sabaje mandi aw bid ni jogo kele sunguru bay ale sunguru bay ni glomina yi ayi nenu te jogo kele ne tieno ame ko kele nge me anga baraw te kele ne olu be sunguru baage ne be glomi wala sago isago ne globla ne ma fe ngone falena e jogo gorote ya mbake nyaaje ngumena songorote kinia nyaaje akai era te fado ngodo akai sa ne ka don ka fo ko beika keta dabla o asabana mi yede ato nafi tedi ata wuli kana ale kama ne bi se ka kaufe ne le ya je ka fo ka be bora ajugola ale surba dabla ni ya dabla e fo ne glomin dabla ne ba afra yonga o ma e muso de nafi wa e mu de nafi aye nyoko soro luase ko no ko mo ko yate o ne mo ko tene lawa ne farikolo kun be ko misanu mais ala jabi ne be teme ali mo ko tene nyinga ko mumbi kun o mo ko tene lawa na mo ko benena ni ko mi o de be kew Bwagam sangati fe sega ko ne tita roshi na ta na fi no fe na ta no fe na sa no fe na aya toy asante kala go shalexé ni kala bebe na fi na no fe o ga no maram na ngata na fi ni ngana imiri de ko chama fore ni manya kibe kalawanchi boga bi iba bi ne foka boga kalawanchi na fi de kalawanchi mo ga ta na fi ni ngana orela na fi de kalawanchi ata no maram na ngata abawo ko malangula be nyala ba neta kele kamana ganda bi koy tellement que ne konna fle ni miri chogo ta do badaro mais ala ka mo ko nyumante ba mo ko ni fin ko ni bi senga wallahi do be nyayma mori ke ko ne ma ko ni chefan ko ne sera ka ni chefan mina ko ka ci dankuna ko ne de nyuma be boss kelala abena nyuma soro ba makoy ko foite ne den soro mo ko dum fene kra sababe ka mori ke la senema ne mati ko tigila kle kele ma deli kan nege ni ala sonama nene ni sefanti yango ne dangu sira do fle ya dangu tete me yanka ala ka saraka minale mo lan ko join kalawanchi ale yo kalawanchi mo ya daviri gordon dalare ane be no danga du ne tara ala ni kunye sinema tumna umurum na yin fere ka buri kana ile ma famare po bela be ube no fe iba ku masa tu buri iba ku bora sambe ka chuni uturo na bene ka duko nama ndio isawa wadai ala be mo ke ko di ma kumaro de ni taro ne be ni genga bongo tumna wo cheni fleni o ne retrege de ku ni no fa be ku me mana ko ga me glomi me feme ke yongo fe ngane globra ala ni o fatura mana ko la fo a desera de ko ali somi na ba sara desero so sara ko fa taru ka dugula o jene fledi yala la glomi ni mana ko la dugu kono nga be ke chukuri ngalu mai ne ko misega uladu buladu rofu be ngulu buladu na la sonama wala nga telephone na kumtiana awangan bedabla na hanjo kere fa ngabosra ngabosra akko to wala to wala kle idem so do anana nakanda bina kle mais jigi dalen do ikane o te problème fo ye ha ba jigi ko la sobe soro sobe soro la ko ita telefone kana chen to aya te cheble na la sona mai kan wele na la sona yan wele sani kan numero soro na sira drum bi wele me ta te ga di ma fifi nyame ka ala ko ka join di ko na be nyame mo ko la ngulo kon te ko ay wala mo ko la ngol jene do no ta jebe to na jebe vitesse la da do be tubi yoro nyin na ere kambo la fo nane sí.
Business Gawani ne atentata. Tellement de fort la sisa me kavanta. Inspiration beka million de lame. Fanunga kanu ode beninka. Ya fama sa. Ya fama ala nikira kama. Nafi. Fini ya farama. Wala ni misara. Un comme gila. Abla film ne ngono. Wala kana ga juwa mne. Nafi. Enani aramadi adam ne nyonga. Nafi filiri ansoro. Ha? Nafi mi deli amamutu. Ake ala la kira kama. Ayo don sisenya. An sabari be diɲɛ bɛɛ b'an sabari dɔn ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛna ne gbɛn bi ka bɔ aw kɔ. Ko tɔgɔ ko an ma wolo ɲɔgɔn fɛ. Ya fama sa Nafi ake ala ni kira kama. Nafi fili bɛ bɛɛ sɔrɔ sa. Ya fama. Nafi soanta ma sa Nafi. Nafi ya fama. Diɲɛ jigi wa tɛ mun kalama fɛnɛ ani buwa gamsɛ ɲɔgɔn ye. A ko k'ale tɛ so d'a ma ko f'an ka nin ɲini ka taa. Nafi so an bolo sa. Ya fama. Nafi. An ni buwa gamsɛ ye ɲɔgɔn ye min? An n'a ye ɲɔgɔn ye kɔfɛla nin na an fɛ. Nafi. Ala la kira kama don jigi kɔrɔ yasa an bɛɛ na so sɔrɔ ka bɔ kare kɔnɔ yala in na. Donc ne de bɛ don aw jigi kɔrɔ. Wallahi. A y'a dɔn ko ne bɛ don aw jigi kɔrɔ a bɛ ne gɛn ka bɔ quoi. Nafi o ko tɛmɛnen sa a kɛ ala ni kira kama ka yafa ma. Nafi kana to bɛɛ ka dɛsɛ la sa. Komi ala bɛ deli ala bɛ sɔn. N y'a mɛn. Diyara n ye. Ne m'a dɔn e tɛ mɔgɔ ko gɛlɛntigi o. Hɔrɔnmuso ɲalen. Ne tɛ dɔn jeli ye koyi. An y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta o yɔrɔ la sisan sisan. Nafi nin to yen sa. E n'i ka burumuso juguden nin ka na. N cɛ. A ka ɲi sa. Ka ɲi. Buwa gamsɛ filɛ ko. Ne den. Buwa gamsɛ. A kɛra cogo di? Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ walayi. Ne bila dɛ. Awɔ. Sisan e k'i sigi nin kɔnɔ e k'i sigi sen in kɔnɔ. I pousse a ka sigi. Buwa gamsɛ denw de y'anw ye ka si k'an wolo ka tile k'an wolo. Ne m'a wolo dɛ. Y'an wolo walayi. A kɛra fama ye ne ko a kɛra mun de donna e ni teriw cɛ. Buwa gamsɛ foyi ma tɛmɛ ne ni ninnu cɛ e yɛrɛ b'a kalama ko ne ni ninnu de tun bɛ ɲɔgɔn kan. A ko nin. An ye min k'e fɛ a bɛ san 5 san 6 bɔ. O tiɲɛ ye. An bɛ kɛlɛ an bɛ tila ka bɛn a la. Ninnu de ka ala minɛ bi dɛ ka baga ne ma dɔrɔn kun ka ne gbɛn ka bɔ kɔ. E mun de kelen k'u la sa n'u ye ne ma diɲɛ foyi k'u la ne ni nin yɛrɛ de tun bɛ ka nin e yɔrɔ ɲini. Ala y'a kɛ an nana bɛn ni Paratutu ye. An ye kuma ɲɛfɔ an ye Paratutu ko k'an saba ka na. Donc ne ko n bɛ taa n labɛn komi ne bɛ si la kɛnɛma logologonin dɔ kɔnɔ ye. Ne ko n bɛ taa n ka fini don. Yani ne kana ne nana sɔrɔ o 2 sigilen bɛ dɛ ayi. Ne sera yɔrɔ min na dɛ sunguruba surunin yɛrɛ bɔ an kɔ Paratutu fana ko ne tɛ tugu olu kɔ. O m'o kɛ cogo ɲɛ. Paratutu e min ye cɛ ye e ye gulɔmina ye. Ne tɛ gulɔmina ye. I ye gulɔmina den. Ne tɛ gulɔmina ye. E ye gulɔmina den. Danga den de ye gulɔmina ye. I wolola gulɔ la i mɔna gulɔ la wa i bɛ sa gulɔ la. Walayi bila ne tɛ sa gulɔ la e ne bɛɛ danga den kelen Buwa gamsɛ. A ka ɲi. E ne fa bɛɛ tun tɛ gulɔmina den wolo dɛ. An y'o kɛ. N'i bɔra gulɔ la n fa ma se ka bila o. Ne fa t'a bila o. O b'a bila cogo di? Ne fa bɛ sa k'a to gulɔ kan wa e yɛrɛ Buwa gamsɛ e bɛ sa k'i to nin danga diya la kan. Ne fa bɛ sa k'a to gulɔ min na. Ayi e ko ko Buwa gamsɛ ne fa de tun bɛ gulɔ min. Ne fa tun bɛ gulɔ min. Nkalon gulɔmina den wololen. Wala ne tigɛr'e la. Den na. N'i ye den y'an ka sunguruba ko kuma na i b'a fɔ ko e tile kelen ma. Silamɛ de don wa? Silamɛ de don wa? Kafiri. Buwa gamsɛ ye kafiri. A ka ɲi. Tulo bɛ e ni jɔn ka sunguruba kana ne tɔgɔ dɔn i ka kuma dɛ. Kuma tɛ ne fɛ ne fa kuma e fɛ dɛ. A ka ɲi. Nafiya Sodu. Ne tɛna dɔwɛrɛ fɔ. An ye ɲɔgɔn ye ka ban. A ɲɛna. Bon min kɛra sisan a banna ka ban. Sisan ne bɛ so ɲini ka d'e ma hali ne yɛrɛ b'a sara. Buwa gamsɛ i b'o kɛ ye. Buwa gamsɛ a conjugué a tɛ kɛ ten dɛ i b'a fɔ de n bɛ so ɲini ka d'aw ma hali n'an m'a sara. Nafi kɔni kelen tɛna don so kɔnɔ k'an to tout sauf ça tout sauf ça. Buwa gamsɛ n'a b'i kɔnɔ ko wari min b'i poche kɔnɔ k'i kelen de t'a don. Walayi bilayi Buwa gamsɛ de ye ɲɛngo den. Buwa gamsɛ de ye ɲɛngo den. I fa de ye ɲɛngo den. Awɔ e ni ne fa bɛɛ ye ɲɛngo den kelen. Buwa gamsɛ i bolo k'a bɛ kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten koyi o muso diya tɛ kolokolo yan. Wari a b'i kun mɛ i sago t'a la dɛ an bɛɛ jɛ de don. O tuma e ka nafolo ɲini don wa? Ne ka nafolo ɲini tɛ mɛ ne ka nafolo dunta don si b'e la bilen tɔ tɛ mɔgɔ min na yɛrɛ. I tɛ min kalama dɛ i tɛ min kalama dɛ walayi Amérique tɛ min na a kɔni bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ nka min ka di n b'o kɛ Nafi ye. Walayi bilayi a ka ɲi. Ne n'o kɛ kelen ye dɛ. Ko e ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ. E ni Nafi tɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɔra bɛɛ kalama koyi. An bɔra bɛɛ kalama. E ma jarabi mɔgɔ la madame y'i sigi yan. Madame y'i sigi yan sa. Madame y'i sigi yan. I sigi yan madame. I ka bon ni n ka jan ni ye wa n bɛ. I da ta nɔ la sa i da ta nɔ la. Madame kunna dɛ. Sinon hakili tɛ bɔ mun na sisan nɔ o bɛ bɔ a la.
Bois comme ça, ne tu es la main. Ni fa mi bele den kisa. Après la Kenya, on bois comme ça. L'exemple ni tout ga faut tout nyamro data dans fleur. Akai sa. On ne siriya blé. On faut aller. Ne siriya blé non. Wallahi ni ma sabali, ni ma pour sou bula ku mi le ka po. Ale pour blé là. Ni to ifa. Bois comme ça. Ni to ifa le. Bois comme ça, me menacer. Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka sabali kana keleke ebi tibulu kuna vaccine kana keleke isigi Bois comme ça, me menacer. Bois comme ça. Bois comme ça, me menacer. Bois comme ça, isigi ka nuto isa isigi bani. Olu akila ko olu tashiare be ko danga dia to so. Kan na furu ni gelela. Kan asura gelela. Ebe miri. Ne fa jela je ko be ganyo fe. Ne fa ka laji ka globla. Ka feme kala. Ka ne gulo. Bois il fait mo ga kulanga de donwa. Ya foma ça. Ya foma. Ka ya fema to. Ya foma ça. Bois comme ça kana sonde. Kana to ka du ka soko no. Ya foma. Ka ya Bois fema. comme ça. Nsimla. Eh bois comme ça. Ni nsimla. Bois comme ça ne ke tara tele la cour. Bois comme ça ya foma ça ngani tant souffert. Bois comme ça miteli. Ni kele ni juru do ala. Ni teni fle quoi. Ni te miri de. Ni fan ne jela te ko be ganyo fe. Ale ta maram ne fe sa adaka di maram na leo. O te basi. Ni angani banta. Mbi to ifa de kama ku. Awo. Ifa. Sino ni itanera fete fo gane wallahi. Mina biteni kalo sara. Awo. Mina suden kilinda ma am go sababi shokono. Ta wada kala. Na ni mi bora ka ta nafi be sode su kuntiga be dina fima. Abana. Bois comme ça so kuntiga di muso maka chetu. Awo rore. No. Ma freli. Awo. Okay. So shiga gala ni shi yoro gwe. Awo. E ka so di onyamuga no onyamugo tan. An yara go nyana wa. Awo nyana bo. Sisa. Wa folo la me shi glangelen kan ni so de la ite shi anga glanga de ni bi da duguma ni ti da duguma dore ba toyi. Ay o kanu bebi na ni matla plastic lingile. Ebe daita kan aga suruma ni me data kan maramu. Baratutu erebe daita kan. Ya famwa. Bois comme ça. Am go sabate shi matla kele ka tunu. O re frati o. Muso fla ko duru chekele. Wallahi. O be zaba muna. Ko tora daman ka go ha. Oh. Mo ko ne ki bolimba. Ibe glo mi te muso. Bois comme ça ni afam. Ni ko inte ba. Ni muna ga ko kulugulu ne o. Hey. Chabakoro kelemi da mo ko fla ni wonche. O maram talami. Ale ta maram no fe. Amanga milon fra nyunwa. Nala ma boshi gala musa do. Isago ala sago amena. Ya famia. Oh. Kange wakati wo. Bois comme ça ya gili to la re. Alamsa wore. E ka tasa. Alamsa wore re. Awo. Bois comme ça ngwa alamsa wore amena. Ni ya famusa. Femi ni kwa globe la ma globe la. Ni ma be ka taka se na doro. Ni kan tasa. Mina ni. Bois comme ça. Jeudi le colonel alamsa jeudi. Jeudi le colonel. Afle, ite taka ka boya. Ko kuntiga be ne bolo te mol bela la tukunne. Aiwa. Akaisa. Minia so dima. Kala ka jago kun dima. E bois comme ça be jane. Fungu ba femi babla. Bois comme ça ne ma nimisa nyena ma yala kola ka sunguru ba yabo. Ne nimisa te fly ne na fiye kelengere ne era mana mir ne maram ne kumbe da ani faratu to ambe ne maram ne kumbe sunguru ba yala era ba kalama faratu to kumbe che nyini wani che ko wana ni faratu to be wa fla ta ka wa fla da ma me olu fla jena ka ne gen ka ne to kelena bi koroma bois comme ça ni misa te fly ne ko me kelena de ne ko ni jigi ala na kira kan jigi de ka mina mi fi foi ma juju gen ko ka kojugu ke kala ka nimisa ka segi ko foi mani ko bo ne nimisa mbare do ala rabe ya faima na mi ya fina tuguna mina jago kila tu ko bo kala ma de wa yura afle ni hera chara gulu la doro ni soja abe adabe kuma be la ka fo mina wardi ma be jago ke e ma sa woro ka jayana wa aw yoro ka jando no fo ko varli afa Abidjan awo e kuma ne fulu bora fa Abidjan na ke sunguru baye ne na folo nyin ne law ne enta jiajia de fe fa ka dom gore ma muso re manga balo ayre ba kuna ko wallahi amaine ko juba bwaga misa kuma era ko kabake be na soja ka jago kundi nema wallahi bwaga misa ne be nkalola ne sodi nema ka jago kundi nema ne be pantalon do dabla ne be nseli kan shuma sara manie ala koke wallahi ne bone mana ko la peu anyana ibisika tasa ebe yana mbiano ko mi meka ko do ke folo ni olu nyefo na sa adate sigi anete foi fo mo ko yansa bwaga wallahi nete foi fo ni ya fo mo na ati jahide wallahi neta fo iko ni baro matna sigi tano ka nyesi daga bana suyi mata
ni e ka so ya bo gamse ina to danga den nga bo kalama de bo gamse so dun ka bo nka wa mina ni ngilanga ni banka ni ka joka bla luka sono ni rete do akono mo ne bu yere la anga yoro kunta ni doni ibe ni so ka fsano so fuka nyake bo gamse o dun jela ne ko sa dugule ni be ko ni dake ne ka bu bereke ki wulu kunci wallahi bo gamse kana don nyola ali na ya suna bi sikana ibina ndale so chenje kayo parce que foi tene bolo wallahi ne da kon be yalla depuis dugu jela ma dominique wa galera ko o te ba shin kono me dunga so kono me nga sagi be me nga war do taka ya famu ki kono awe ka ta ko kila ta isi gan kono me do so kono sa me mina war do taka diwa aha sisa comme yere ko ima dumninge sisa dalasi keme woro fleni ibe ni do dumuni na ni million ne bolo be ay ni million ko to be ko fe koy ne ma fu me jago kundi ma wallahi ya fo mu me so di ma ka ay to ka matla ni etina matla sa ni me matla sanga di ma ka fini ali na hinja ini fin korote duya be na ta ka burumisini disawiye meno dorone do burumisini disa ni me bo ansameta ni bejini o be mbadi doma ay kina to kon jini kumaro be kala sokono ibto ka duka imunumunu na sokono imunumunu na sokono o kan ne ko mi ne bore ko ibto imunumunu na sokono kan kambe sisa meta keme flando domina keme nani mo ka ale retouré me na meta ka ni soro ya ibina kina to ibi jatimne ke kina to ma chamangiye ibina do danga denu kina to ka do kibiana alne nunu nyate ke nani etune kambe ha kambe ameka kofe bwa gamse no te baro nga pantaloni ni ay nugo ni fini kai me na tubisa me na nbo ay iba kina to ka do bolon fe no te baro nya na akunya na akaiti kambe ameka kofe wallahi denin ko be ni akominye bite ngani ya fodoro danga denu me guri ku yinga saki nati ale ka ko ay ndala njaay kuma dum fo sa ko kale kabina sunguru baya dabla o kunyma ko nga ana makenne na sunguru baya dabla ani ne ra dema ala kama ala funa ba donye ko nga ko ngani yere nga nusiga bo kalama de Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa meka vanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka Antle Malikle Torwa ne yane bo gamse nga duya bo gamse ouais Regini non Torwa etene don ne be sigida ne le anno jeni ne ko fe bon interge de ko fona itirge jumé précis ça comme que dia ka débuteur bay donc comme aller les bon fana servi donc débuteur o mu ko kan am bebe fen ge quoi o mu fe kembe na kaza blade o itirge jumé ne ba fi ko foy interge petini be mécanicien petini ni ko comme aller les gars comment fona donc ko le talge de bolo sinon ni bané bolo kamuta ha fen lu war bala ngaro la ne ay ne be wuleta e ko foneta Torwa zogo de kudu sa. So ufuna tunu. Eche akle na mgo sigile da dokumala sa. Torwa ni du iba wara be fen na ngaro la gui. Wa kala ma ko be qualité nyana mata wa keme ani wa bi worodi. Wa nyana ma yere. Mais ni ka qualité ma am se ka wa bi segi be. Tu vois. Ay le to kalama. Mais comme i ko kita kalama problème ta la. Donc me ta nyani fon wara fe. Ta fon wara fe. Ne ka roche. OK, sigi nywa de ka manena na ko mena nyefi. Awu ya fon lubuga mana kana sigida la ka fo ko beta ina na boya de benka kana nan da do kuma la aita OK ya fam da gwara magati ni mi wara kana ni wana mana ka fo ya fam kana sigida da do kuma la ti ne tara ne ka zo ko fashion mi o te zo de winya ma deni ere kala ti prise ko ta fo ko ale ni nyona mana mo chine mata ai prise bi na so me se fla ko wallahi ni na pena mi go teni nga kira to ma siga go kuin kala nga fle kata ma wore ka no do ni ma yebi ma wore yin dola ire no ka yana gwa ikana nya fo Jangache Presse C'est dara la billahi
Cɛnga cɛ wala bila ni yaro kiti fɛn ni tɛ kiti ka fɛn mɔgɔ quoi kana mɔgɔ bila fu kɛla quoi cɛ ka gordon cɛ daraba de wulila he ni ba cɛ kana ne ka lexi kɔrɔfɔ dɛ non kana fɔ ne ma lege ko gordon y'a mɛn wa mun ta fɔ gordon non ne ka lexi de don a ye mun dara de kɛ a ye mun dara kɛ den jumɛn ka cɛ mɔgɔ min yɛrɛ t'i dɔn i bɛ tila ka mɔgɔ sɔn ka tuguni cɛ jɔn tɛ ne dɔn non n taara n fa ni n ba bɛɛ fɔ a ɲɛna ka dɛsɛ cun cɛ lexi ma lamɛn yɛrɛ non n ka cɛ i t'a sɔrɔ lexi ka sansu yɛlɛnna de n terikɛ sinon n'i fɔ a ɲɛna fana ka dɛsɛ cun n ka cɛ lexi ka sansu mana ale bɛ trembler de n ka cɛ a bɛ trembler de bila cɛkɔrɔba bɛ ka diɲɛ jɔ n na bila ye bon a fana tɛ da la o e n tɛ la ye ko kaburu dɔ gardien fini min b'i la ne y'o fɔ non quand un homme toujours doit clair e ka fini na e ba nin i ko aéroport doni ta ɲamanda la n b'a kɛ cogo di n y'a fɔ a ye fɛrɛ la ka fɔ a ye plan na ka fɔ a ye cogo cogo a ma se ka faamu k'a t'i dɔn a t'i bɔ yɔrɔ dɔn a ma deli k'i y'a ɲɛ yɛrɛ n ka cɛ i bɛ cɛ min dɔn lexi n y'a piripiri de mais n bɛ taa kankari da ye ni bita ko bita ye n'a ni ɲɔgɔnna wɛrɛ bila ka na n fɛ n bɛ min k'a la n b'a dɔn walima n b'a signalé mɔgɔw kunna u ka halaki ka bɔ yen bloc t'a la dɛ a originalu dernière qualité a bɛɛ b'a bolo walayi mais i bɛ taa sɔrɔ i tacogo n y'a f'i ɲɛna i b'i yɛrɛ kɛ clair n taara n y'a f'u ɲɛna contre pousseur ninnu i b'a dɔn fɛn min don a man ɲi quoi mais sisan n y'a faamu nin to ne ma ne yɛrɛ bɛ s'a ma i y'a mɛn mais n'i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i bila clair la quoi mais e de ma ko ne ka taga mais ne ko k'i y'a ta kɛ ne ko k'i y'a ta mais ne t'a dɔn mais mun ye maa wele i b'a wele ka fɔ a ɲɛna a t'i dɔn cɛ lexi ka sansu de don sa n ka cɛ taa cɛ ou bien an ka taa ɲɔgɔn fɛ ayi o to ne ma e ka taa n bɛ tila n ka ci la sɔrɔ n b'a sɔrɔ i y'a mɛn ok pas de souci voilà sinon n terikɛ a ɲɛnama don kan'a bila dɛ a ɲɛnama b'a bolo min mana manqué ne bolo a bɛɛ ni sanpɛrɛ ale de b'a di ne ma ok bon i bɛ ka taa lajɛ ok n y'a mɛn e faamu wa d'accord an b'a kɛ ten quoi ne cɛ depuis n bɛ yan depuis 14h n bɛ yan midi selen filɛ ne ka so marché tɛ yan a bɛ kɛ cogo di Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lame panunga kanu ode beninka cɛ non lexi kana don sa kana don n ka cɛ non cɛ mais e min kɛ nin e dara kɛ o mun dara mais ne cɛ bila ka ne fɛ yan e bɛ cɛ la maloya tan cogoya la tan i b'a kalama ko nin yan nin ye waribatigi de ye nin fana ne ka négesi de ye nin wari min bɛ nin kun nin b'a kɛ paquet de wa nin bɛ 1 kilo 500 000 et quelques nin bɛ don kilo la mais ala kɛra e yɛrɛ e bɛ sɔn ka i diya ye wa non lexi ni ma ɲɛ nin suba kɔ e de bɛ na ka na i n'a bɛna ɲɔgɔn fɛ ka an présenté ɲɔgɔn na ka ɲa mais cɛ ne ta kalama ka bɛ kɛ i b'a dɔn ko in a janfa ka bon koyi a janfa ka bon fo ka dan fɛn min ye dɔrɔn ko a janfa ka bon e yɛrɛ b'a kalama wa o ye cɛ effectivement mais non lexi a ka ɲi sa an bɛna kɛ cogo min na i b'a fɔ a ye e ma ko wari ba de bɛ ne ko bilayi ne de bɛ e bɛ ne livrer cogo ne fana bɛ nin livrer ten a b'a ta paquet mun y'a miiri polisi tuuti t'a la n y'a kɛ polisi de ye fini ne fana f'a ɲɛna fini min fana b'a la tan i ko aéroport ɲamatɔmɔna i b'i meleke tan tɔ an baw bɛɛ bila i b'a fɔ a ye i n'a bɛ da ɲɔgɔn na kan i ne bɛɛ la